Mali kono Mali ko kan an ka foli be bela jele bi alamsa ye juin kalo kile 16 samba fla ani mugan fla bi amina kiberam na sa oma ore ka wala dona ka fa ko recensement o damne la ni o e bare mu koni be se ka to Mali jamana den o be dado kiberam sirama ula yire ka fa ko kunu arabado juin kalo kile 12 samba fla ani mugan fla Mali kono jate baraw kon damne la wala sa ka se ka jamana den koni dado o okum kon la ministre koni ni alebe ni ko nyama ni o e anga warbo ministre des finances ale koni wele bla bela jelema ko bela jelen koni ka ni recensement kala nun ko ku ubisimila kanye wala sa uga se ka uga baraw ke kawla dona ka fa ko mugo ba mugan woro ale ni keme saba ani mugan wolomla ko ulle bla ni recensement nun ke wa o recensement kala nun fene ko ma do fene be ulu nyama ni ule chef d'équipe ye ulu fene koni hakaya beta mugo banani ale ni mugo keme duru ni mugo nani na ko wa ulu ere fene ko fe ko ma were kon be no mun kon be jate bo nun ko fe ni ulu ere kon fene hakaya beta mugo keme shiki ale ni mugo bi woro ni woro la ko nunu kon ye u ka baraw damne ko nunu mena do du bela jelen kono ganinga ka kibara do ko ni nyini kerenkerene yala mugo ulu boyero ka maraw chugoya ka Kenya barako aleni ma uluka tama were kan kawla dona ka fo ko bela jelen ka jija ka kuna funia jele on ko di ni barakela nunu ma ko ni bara nunu ko ni kunte do were wala sa chuga amna jamana den o be se ka dado ko ni jamana den dadona ko chama kon fene be no o be se ka nokoya kere ne ala ko kata se kalanso jawma Kenya so joli fo kata se fen chama were ma ko ni jamana den ko ni dadona jamana nyamoko ulu ko be se ka utanu ublado u kan ka wilika jow cha yoro munna walma u kan ka fen hakaya munu ke yorom na ubise ka uludo kawla dona ka fo ko recensement lamba m kon kera ko o kera samba fla aleni konontona ko wa o jate ko ne ayire ka fo ko malien ale ko ni mogo million tan nani aleni doni wa o million tan nani claire fenela ayire la ka fo ko keme sarala ko biduru ko o ye musoyi ko wani malien ta keme sarala ko biolon vla ulude be marabulu konnala Ministre de l'économie ale kone alanyini ni bara ukmun konala ko dugu nyama ni oye dugutigu ye fo ka tase marabolo ulu nyama ma ni oye gouverneur ye ko bela jelen koni ka ni recensement kala nunu ko ka u bisimila wala sa u ga bara abse ka nya ubulo ambalma ni kibara ne pambolo kada okulo kan ani che aka kulo majola o kambe anyogana were